O siratigɛ la Amerika pankurutɔnba United Airlines n'o ka pankuruba nin ka ca ni fasɔn nin ye. Pankuru 79 y'a jira k'a b'a labɛn ka nin pankuru ninnu baara daminɛ kokura ka daminɛ karidon na. Janvier kalo o tile 5nan na Alaska Airlines Boeing 737 Max 9 min tun bɛ ka bɔ Portland, Oregon mara la ka taa Ontario, Californie mara la. Ka cabine da dɔ labɔra a ka pankuru kɔnɔ. Pankuru baarakɛlaw bɛ se ka da dɔ dat ni kɔrɔtɔko bɔyɔrɔ minnu bɛ yen, olu hakɛ bɛ se ka kɛɲɛ ni pankuru kɔnɔ yɔrɔ hakɛw ye. O bɛnkan nin kɛra Boeing 737 Max 9 218 la ani 171 kan minnu laseginna fo ka se bi ma. O kɛcogo la FAA ye pankuru min labɛnnen o cogo la, o y'o jɔ ka bɔ a ka panni na fo ka se kunnafoni wɛrɛ ma. Nin ko nin man kan ka kɛ tuguni abada. Sariya kolabɛnnaw y'a jira kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ k'a jira ko wale wɛrɛw bɛna kɛ walasa pankuru bɛɛ ka lafiya. Nin labɛn sigilen nin dafara pankuru bɛ se ka segin baara la. A ko ten k'a sɔrɔ a ma don fɔ. A dilabaga ye a jaabi joona wula fɛ. A ko an bɛna taa fɛ ka jɛkafɔ kɛ ni FAA ye kosɛbɛ ani ka jɛya ani ka tugu ka bilali sirakan ko n'an bɛ fɛɛrɛw tigɛ walasa ka lakanani ni jogo ɲuman sabati Boeing la. AA fana y'a jira k'a fɔ ko a ye Boeing ladɔnniya k'a fɔ ko a ma sɔn ka yamaruya di 737 Max denbaya Amerika dilanko tɔnba ka pankuruba boli ma n'o ye Max 9 ta fana ye.